Aw ni yakuma bi an bɛna fɛnɛ de dilan. An bɛna fɛnɛ dilan ni nɔnɔ nura de. A ka dɔn k'a fɔ ko Zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ orange sanfɛ. Kunnafoniw 37 saba fila kelen fu. An bɛ ji litiri 1 ni tila kalaya ka sɔrɔ ka n'a kɛ an ka tasa kɔnɔna na. O tɛmɛnen an bɛna ji litiri kilancɛ fara a kan walasa a ka na goniya kosɛbɛ. Ne ka ji mumɛ bɛɛ lajɛlen mi komi n'a fɔ litiri 2 bɔɲango. Litiri 2 bɔɲango ji wɔlɔkɔlen na an bɛ nɔnɔ kilo 1 de k'a la. Nɔnɔ jumɛn? O kuma na nura ko in e t'o kalama halisa. Ne de ni maanaw bɛ nɔnɔ wɛrɛ k'u ka da la nɔnɔ nura kɔ bilen. N'i t'o ko in kalama e n'an kɔ. O jaabi ɲini ka na ban koyi. An ka nɔnɔ minnu wala, an ka nɔnɔ minnu ne ɲuman, an bɛ yaourt dɔ ta sa. Ne ka yaourt in ye yaourt naturel de. N'a sɔrɔ ko hali yopilɛ bɛ sɔrɔ, i bɛ se ka yopilɛ kɛ k'a dun koyi. Ne ka yaourt nature in a bɛ komi n'a fɔ 250 grammes. Yaourt nɔnini ɲuman an bɛ o k'a la ka sɔrɔ ka n'a mununi dabɔ ɲɔgɔn na kunsa. An b'a munu ɲɔgɔn na walasa a ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. Ne bɛ ka n ta in munu ni fuyɛ de, o ye kulobilenda ye. N'an yɛrɛ ta in b'i bolo an ka mununa, i b'o kɛ k'a munu kosɛbɛ f'a kuru bɛɛ ka yɛrɛkɛ. Baara ɲɛna an b'a datugu k'a bila sisan. Ne ye n ta in dilan sufɛ de, dugu jɛra dɔrɔn n y'a dayɛlɛ. Nɔnɔ nura tɛ, ayi maa t'u ka bi. Heure 10 bɔɲango sabula ne bɛ nɛnɛmayɔrɔ la dɔɔni. An bɛna dayɛlɛ k'a lajɛ a ko kɛra cogo di. N'a sɔrɔla k'i bɛ Mali de la walima fundenimayɔrɔ diɲɛ fan dɔ fɛ, heure 8 bɔɲango bɛ sɔn ka ɲɛ a ko la dɛ. Baara ɲɛna an ka fɛnɛ selen tɛ fulaw dun. Fulaw na aw bɔra wɛrɛ la kɔni, an b'an sɛmɛ nura la sa dɛ. Kɔsam, a na wele. An bɛ manɛ suguri vaningen na ka sɔrɔ k'a sigi an da. Aw bismillah.